Mbadi Malion ani nyontuma fasode manando. Donc on met une vidéo qui est biga da ni mu fo yenga publication la bani sans fait. On met une vidéo qui est à la soraba ibeka ka. Donc voilà. Donc ni ibeka ka investiture kuma la mais serment pris un discours mun ko ko fait. Alena e kuma woro fo ulu bet menen ko fait fanga damna ale ni fo ka se fanga la bani ma ay kuma do fo. Lolu bitan on sans fait ko sobe. Donc kuma de ni pousser ka miri quand une vidéo est n'y a titre que mon était voté IBK 2018 là je vote pas IBK en 2018 donc comment nous avons là mais investisseur comment serment périta comment il faut qu'on calque chien mon kokoro ala yana ani malien do yana ni tcheo ni muso yana ni ben yana alena era de tla tuguni comment mon faut tuguni no bo ayra ka kalika no soso nke wale mun kera no bo no soso donc maintenant ndaso on de ma doni bi no ba to ni titre ngani monti voté IBK 2018 là donc mon partager ni au mbadi malien donc anga hakli falen falen mo kele hakli kele mo fla hakli fla donc ne ko ni mun famia nga famia li chokola ka dani kuma nunu kan donc tene permet nga fungome nga danata ka da IBK kan donc maintenant chacun est libre de son choix et chacun va assumer les conséquences de son choix. Ok, alors on a comment on a follow. Je jure devant Dieu et le peuple malien de préserver en toute fidélité le régime républicain, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur du peuple. En tant que président de la République, je veillerai à la bonne gestion des deniers publics. Je mettrai en place les mécanismes appropriés pour assurer la transparence et l'efficacité de la dépense publique. Nul ne pourra s'enrichir de manière illicite sur le dos du peuple malien. Voilà ce que les Maliens ont privilégié en me portant comme chef de l'État. Ils savent que je ne vais pas pour me faire les poches. Je viens faire le Mali. Je viens rétablir la dignité du Mali. Je viens rétablir l'honneur du Mali. Au-delà comme au dehors. Et j'ai dit, sous moi, mon gouvernement, impunité, tolérance zéro. Wallahi ukine benna. Ma ya danna ima yema me ima nyala. Iba don take fana iba don. E bi fana don. Iba fana ko bi don. Fana kay be mulu biwo. Ni ma ministre me ka ma usudura jambe bulle. Jambe bulle. Ukasbali. Sabali. Mbadi Malion donc aw yɛrɛ bɔra ka ni vidéo min ye dɛ depuis ka ta ka investiture kumaw ma ale ni a bɛ kuma mun fɔla mandat yɛrɛ kɔnɔna na sisan nɔ ani ko mun kɛra donc n'u bɛ ta ni ɲɔgɔn kan an yɛrɛ bɔra k'u lamɛn sisan bon n bɔra ka mun ye nin ye interview de Jeune Afrique journaliste ye interview min k'a kunna parce que kumaw bɛɛ tun bɛ ka caya 200 dossier ko vérificateur général ka dossier mun dira a ma ni nɔ tɛ ka bɔ a ko la donc a bɔra ka kuma min fɔ o de ye nin ye donc ko olu y'a ɲininka ko yala ale de bɛ ka kow la sumaya wa dossier ko ninnu ale tɛ donc yala est ce que ale delila ka affaire dɔ dabiri wa ka dɔ étouffer ka fɛn dɔ kɛ walasa affaire dɔ kana kɛ quoi est ce que ale delila k'o kɛ yala ale delila ka juge dɔ wele wa donc ko n'o o ye tiɲɛ ye donc k'ale bɛna taa ala ɲɛfɛ ko ka to o ko latigɛ ala ɲɛfɛ quoi donc il va répondre ses actes devant Dieu donc ala b'ale ɲininka o la donc maintenant k'ale b'o lajɛ u ɲɛ la ka f'u ɲɛna k'ale ma deli k'o kɛ donc ale ka cɛsiri ka corruption kɛlɛ an ka jamana kan ko siga foyi t'o la nɔgɔ foyi t'o la donc IBK yɛrɛ kumakan ye donc dabaribanko de don e mɔgɔ min bɔra ka nin kuma sugu fɔ e de bɛ tila sisan ka tila ka vidéo kɛ i bɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna i ɲɛna k'i ɲɛsin mɔgɔw ma silamɛw ɲɛna ko mɔgɔw ka cahier b'e bolo ko ni silamɛya tɛ ko caman bɛ boli e ni ala de cɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma ye kɛwale ye
surtout ka da ka i ka tɛmɛnen caman kan i ye kuma mun bɛɛ fɔ tɛmɛnen ka da olu bɛɛ kan est ce que i kan ka kuma sugu fɔ wa mɔgɔ man ka ɲini i ka kuma fɔlenw kɔ i man ka ɲini i ka baara kɔ e ka baara ye nin ye tu es le chef suprême de la magistrature, tu es le chef suprême de l'armée. Donc an ka lakana ale n'an ka justice olu lakanalibaga de ye ale ya fɔlɔfɔlɔ ye ale de. Donc ale de bɛ bɛɛ sanfɛ o ko niveau la sécurité o justice ni corruption ni fɛn ninnu niveau la ale de b'o bɛɛ sanfɛ. Donc e bɛ tila ka bɔ cogo di ka fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ni silamɛya tɛ mɔgɔw ka dossier bɛ bolo ko olu caman bɛ boli donc k'olu ka sabali. Ça veut dire quoi? Donc mɔgɔw bɛ kuma mun fɔ a dɔw bɛ sɔrɔ tiɲɛ donc ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o dossier de b'a i bolo u kan donc u tɛ se ka fɛn dɔ kɛ pour que ka chantage kɛ n'u ye. Nin ye chantage de kɛtɔ ye président kunturu ka bɔ ka jɔ a ka jamana mɔgɔw ɲɛfɛ ka chantage kɛ diɲɛ bɛɛ na. Donc c'est dabalibanko de don donc ko mɔgɔw ka sabali sinon dossier b'ale bolo ni silamɛya tɛ. Est ce que an bɛ ka silamɛ ko kuma de fɔ yan nɔ wa? N'i ye silamɛ ye tant mieux pour toi o b'i ni Ala de cɛ. Mais y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ de i kan ka an lakana ka corruption kɛlɛ ka dumuni d'an ma k'an furakɛ ka kɛnɛya sabati an ye ka kalan sabati an ye k'an ka jamana latanya ka hɛrɛ di maliyɛn den bɛɛ ma i taara o de kama nka i ka silamɛya o b'i ni Ala de cɛ donc n'i ye silamɛya ko min kɛ Ala b'i sara o la maintenant an ka jamana t'i ka entreprise personnelle ye jamana bon a bɛ se ka jate i n'a fɔ entreprise belebeleba mais i ta tɛ quoi i kan ka na ni fɛn de ka don jamana kɔnɔ jamanaden bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la i ka jamana lakana walasa a ka taa sanfɛ dɔrɔn mais e tɛ se ka n'a fɔ parce que dɔrɔn e bɛ fɛ ka yira mɔgɔw la e bɛ mun ɲɛfɛ k'e ye silamɛ ye donc k'e ye mɔgɔ dɔw ka dossier dabiri parce que e ye silamɛ o tɛ marché n'a sɔrɔ i ka ko tun don i yɛrɛ ka ko personnel tun don n'a y'i diya u ka t'i ka so ta k'a feere u ka t'i ka bien bɛɛ ta k'a feere n'o bɛnn'e ma i ka silamɛya kɔnɔna na k'o yafa k'o da Ala kan ça c'est tout à ton honneur o b'i ni Ala cɛ Ala b'o sara i ye mais an ka jamana y'an ta de e ta tɛ jamana ye e ka silamɛya kosɔn cogo di e bɛ se k'an ka jamana jeli min bagaw olu ka affaire datugu ko parce que e ye silamɛ ye ko sinon ko mɔgɔ caman bɛ boli o tara an bɛ taa min an b'an kun an b'an ja min kɔ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de kumakan ye ka fɔ jamanadenw ɲɛna parce que dɔrɔn ale bɛ auditoire min ɲɛfɛ silamɛw don olu ye silamɛ ɲɛmɔgɔw ye donc walasa ale fana ka silamɛya ka fɔ ka ɲɛ fala ale fana ka nin de fɔ k'ale ka se ka kɛ silamɛya latigɛ quoi ka ni min identifier n'o ye a kɛra k'i tɛ mɔgɔ de an ka jamana kan quoi donc e bɛ ka nin fɔ chrétien mun b'an ka jamana kan dun diinɛ wɛrɛ mɔgɔ mun bɛ yen mun tɛ diinɛ la dun e bɛ mun fɔ olu ɲɛna donc e ye silamɛ e bɛ jamana to yen jeli minbagaw to yen k'olu dabiri parce que e ye silamɛ o tuma la yala silamɛya de y'a fɔ ko n'i ye silamɛ ko ni mɔgɔ bɛ ka jamana jeli min ka jamanadenw jeli min ka fantanw jeli min k'i k'o datugu wa k'o de ye silamɛya ye wa silamɛya jumɛn y'o fɔ sɛbɛnnen don hadisa jumɛn na o sɛbɛnnen don kuranɛ yɔrɔ jumɛn na ko ni mɔgɔw ye jamana jeli min u ka kɛ dutigi ye u ka kɛ karamɔgɔ ye u ka kɛ cɛkɔrɔba ka kɛ musokɔrɔba ye ko k'a dabiriw da la ko k'o to yen an ka hakɛ kana d'a ma o fɔra yɔrɔ jumɛn an y'an to ni kuma sugu ninnu de kɔnɔna na n'an ka jamana firila an bolo ATT ni ɲɔgɔnnaw de la wuli yan nɔ ko dutigi mana wari dun ka se miliyɔn tan ma n'i y'o bila kaso la dɛ i y'o malo dɛ est-ce que o tigi bɛna se k'o sara wa a don ta a bɔ ta ka sɔrɔ an ka constitution ko n'i ye wari dun ka se miliyɔn tan ɲɔgɔnna na 10 millions ɲɔgɔnna na k'i kan ka faga de peine de mort de kan ka k'i la an ka constitution y'o fɔ ni président Kunturu bɛ ka bɔ ka nin kuma sugu fɔ mɔgɔw ɲɛna an bɛ taga min ko kɔrɔ ko hinɛ ko diinɛ i ka diinɛ c'est personnel si c'est quelque chose qui t'appartient oui i bɛ se k'a ko la mɔgɔ si tɛ jigin la o y'i ta de mais jamana in t'i ta ye jamana ye an de ta ye an y'i ta k'i bila yen walasa i k'a lakana de i ye institution de i tɛ mɔgɔ ye o toi tu n'es pas là en train de parler en tant qu'IBK hein tu es là en train de parler là en tant que la première institution du Mali en tant qu'institution a bɛ ɲinɛ o de kɔ tuma min na i ka kuma ni i yɛrɛ ka kuma ye o b'i tɛ n'i ka gɛrɛndenw cɛ ou bien n'i ka famille denw cɛ n'a b'aw ka baro la mais là quand il s'agit de faire des discours i bɛ k'i adresser mɔgɔ la en tant que président i ye institution do yɔrɔ la donc tu es pour tous les Maliens i bɛ Malien bɛɛ de représenter i tɛ se k'i permet ka kuma sugu dɔw fɔ an ka jamana tɔgɔ la quoi c'est nin ye lagosili kow de an man ka to ni fɛn sugu ninnu kɔnɔna na quoi an ka wuli k'an jɔ ka nin ko sugu ninnu kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sinon n'a tilala ka to ne sara an bɛ sɔrɔ k'an jɔ a kɛra tan n'an tun y'a dɔn n'an tun y'a dɔn donc a sigi tuma ka tuma min na an ka wuli ka ko dɔ kɛ walasa a kana se nin yɔrɔ la o dɔrɔn de bɛ se k'an kisi quoi n de la n'a fɔra an ɲɛna ko diinɛ tɛ jamana jɔ nin y'a exemple frappant dɔ ye
président Kunturu yɛrɛ bɛ ka taa jɔ ni silamɛya tɛ mɔgɔw ka kaye b'ale bolo olu caman bɛ boli mais silamɛya kosɔn ale b'olu to a b'u sutura mais attends nin ye silamɛya faamuyali kojugu de ye nin ye quoi n'a fɔra o de don silamɛya faamuyali kojugu de don silamɛya mɔgɔw bɛ ka pratiquer cogo min na o de b'a to n'a tɛ se ka jamana jɔ n'a ɲɔgɔnnaw de don e bɛ se k'o ta k'o da silamɛya kun cogo di ko silamɛya de b'a to e bɛ kalabanciw sutura faso jeliminɛnw sutura mɔgɔ minnu bɛ ka faso jeli min e b'olu sutura silamɛya kosɔn est ce que o tɛ faso ci de ya o tɛ jamana ci de ya o tɛ jɔli ye o a bɛ ka silamɛya kɛ min ye silamɛya to yen silamɛya m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna silamɛya sariya yɛrɛ la n'i ye nin ko sugu kɛ jamana tɔɲɔ tantɔ dossier bɛ mɔgɔ min contre la en tout cas n'a bɛ ka taa jamana ka malheur de la jamana juguya de la u kan ka nɔ minɛ ɲangini min kan ka da o kan o bɛ dɔw kan cɛkɔrɔbaya t'o la teriya t'o la mɔgɔkɔrɔbaya t'o la foyi t'o la mais ne bɔra ka i jɔ bɛɛ ɲɛfɛ wa mɔgɔ bɛ kule ni kuma bɛ fɔ mɔgɔ bɛ kule u bɛ tɛgɛrɛw fɔ i n'a fɔ nin ye kosɛbɛ de quoi an tolen ninnu dɔrɔn de la kuma sugu min bɛ fɔ dɔrɔn u bɛ kule ka tɛgɛrɛw fɔ voilà donc silamɛ de don a bɛ hinɛ mais sauf que an jeli de bɛ ka bin an ka jamana de bɛ ka firi u mago t'o la mais n'a firila don min na bɛɛ bɛ tila ka bɔ tuguni ka kule k'o mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ tuguni o kelen de bɛ ka kɛ i bɛ ka kelen in na mun bɛ bɔ ka kule la olu de bɛ tila ka bɔ k'i kɔrɔfɔ ka video k'i kan k'i critiquer tuguni ka sɔrɔ i bɛ nin kumaw fɔ wagati min na u bɛ tɛgɛrɛw f'i kunna k'i ye silamɛ sauf que conséquence mana na don min na i ka silamɛya tɛ fɔ o yɔrɔ la dɛ a fɔ k'i ye jamana ɲɛmɔgɔ jugu de k'i tɛ se baara la k'i ma baara kɛ parce que i ye jamana kan ka jɔ ni kan min u y'olu bila kɛrɛfɛ pour faire plaisir à certaines personnes ou peut-être pour te faire plaisir ka golo da i yɛrɛ kan ka sɔrɔ i tɛ mun ye e de serment prêté yan nɔ k'i bɛ jamana défendre sira bɛɛ kan en tout cas constitution kɛlen don ka mun fɔ k'i ka baara kɛ a kɛcogo la e dun ka baara ye jumɛn k'an lakanda ka sariyaw bato mɔgɔ mun kan ka ɲangi n'u ye kojugu min kɛ k'o ɲangili da o kan mais de bɛ bɔ ka nin fɔ ko parce que k'e ye silamɛ i ka silamɛya o garde i yɛrɛ ma ɲi sa o garde i yɛrɛ ma ɲi i ni mɔgɔ si tɛ taa kaburu kelen kɔnɔ n'i bɛ don arijinɛ tant mieux pour toi o ye de ka ko ye i tɛna maliyɛnw bɛɛ la don arijinɛ kɔnɔ i nɔfɛ mais an ka jamana in dilan ka d'an ma bi bi in na diɲɛ kɔnɔ an b'o de nɔfɛ jamana in basigi baara kan ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten tɔ an ka hɛrɛ sɔrɔ an ka santé sɔrɔ an ka dumuni sɔrɔ an ka furakɛ an ka ji min an ka courant sɔrɔ an denw ka taa école la ka kalan ɲuman kɛ an b'o de nɔfɛ mais au lieu de ça e bɛ k'i n'i ka silamɛya de fɔ an ɲɛna e ye silamɛ ye silamɛ i ka silamɛya vraiment garde ça pour toi wallahi o b'i ni ala cɛ yen nɔ mais an ka jamana constitution ye mun fɔ o lakanaw kɛ donc si tu veux faire plaisir à tes gens là o k'aw ka gɛrɛn kumaw ye entre vous là-bas mais la réalité là an bɛ fɛ an ka jamana a ka taa ɲɛ an ka bɔ nɔgɔ la de an tɛ se k'an sigi k'an ta kɛ nin kuma sugu min na min ye don o don a tɛ foyi ɲɛ an ye quoi ka tɛgɛrɛba fɔ kumabaw fɔ ten ka tɛgɛrɛw fɔ i n'a fɔ théâtre bɔ de ye jamana jɔyɔrɔ ye quoi ne tɛ foyi de faamuya maliyɛn na quoi i n'a fɔ k'an ka jamana ye théâtre bɔyɔrɔ de ATT y'a ɲɔgɔnna kɛ yan nɔ ko baroni avec Sisolo la mɔgɔw tun bɛ yɛlɛ voilà la conséquence n'an m'a dabila maliyɛnw n'an ma wuli k'an jɔ wa ne kɔni ye miiri k'a fɔ nin kuma sugu bɔra président mun da kɔnɔ ka serment prêté ka kuma mun fɔ ka tila ka n'a ye o bɛ ka nin kɛwale sugu mun kɛ n'an ye jamana ta ka kalifa nin na tuguni ne b'a dɔn a tɛna bɔ nin sira kan parce que depuis a daminɛ na nin de don inshallah ni ala sɔnna bon arabukan ba fɔ an yɛrɛ t'a dɔn kun min na pour quelle raison il fait ça je sais pas a bɛ fɛ ka mun de prouver quoi k'i ye laji wa k'i ye mun ye wa an t'o dun quoi an t'o dun o t'an furakɛ o t'an kɛnɛya maintenant n'an nana san 5 wɛrɛ kalifa nin na sisan est ce que a bɛna falen wa parce que ale b'a ka silamɛya in de kɔ donc a bɛna toujours dossiers bɛ étouffer ou bien mɔgɔw ka dossiers bɛ minɛ k'a di vérificateur b'a ka baaraw kɛ a yɛrɛ ka pôle économique et financier créer ka vérificateur créer bureau créer donc a ka baaraw kɛ dossiers bɛ na mais nɔ tɛ bɔ ko la an bɛ taga min quoi hein ka principe baw bila en place ka institution bila en place ka loi baw bɔ tout ça là mais sauf que foyi tɛ bato foyi tɛ appliqué rien n'est respecté aw yɛrɛ ka fɛn mun sigi sen kan ko ka kɛlɛ kɛ ko min na sinon a bɛ se ka faamu cogo di i bɛ k'a yɛrɛ nana i ka kɛlɛkɛ bolo corruption kɛlɛli le tun ye ka kɛlɛkɛ bolo ba yɛrɛ k'i bɛ corruption kɛlɛ mais dumuni min kɛra e ka wagati la o ɲɔgɔnna ma kɛ jamana chef si ka wagati la an fɛ yen nɔ e cɛ kelen min tila ka bɔ cogo di k'a fɔ k'e mɔgɔw ka cahier b'e bolo ko ni silamɛya tɛ ko caman bɛ boli e yɛrɛ da tila k'o fɔ e mɔgɔ min ko k'e bɛ lutter la contre corruption contre elle bɛna fɔ an ye jaa k'e de bɛ ka corruption suruna don an ka jamana kan k'an ka tila ka danaya d'e kan tuguni ko san 5 wɛrɛ e tɛna an feere Mali ko tɛna ban ko kɔrɔ k'e ka silamɛya i bɛ ka ça c'est une déception ni kɔni kelen min kosɔn ne kɔni
tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ ka voter IBK ye ni tɛ voter IBK 2018 la n tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ka voter a ye fana après mɔgɔ kɔni fana a b'aw ka opinion k'aw yɛrɛ ye avec ça n'a sɔrɔ danaya kan ka taa ka da IBK kan est ce que n'a dara kan IBK bɛna falen wa est ce que IBK tɛna nin kɛwale kelen de kɛ tuguni wa ça prévu de yira la na i ko k'i bɛ corruption kɛlɛ i ma se k'a kɛlɛ i yɛrɛ bɔra ni prévu k'a fɔ k'e de y'a sɔrɔ nundubaga y'an fɛ yen donc c'est vraiment triste quand kuma sugu bɔtɔ y'i ka première institution da kɔnɔ celui qui est le garant de votre sécurité de votre justice o tigi ka tila ka nin kuma sugu fɔ mais n'a wulila don min na n'a b'aw nɔfɛ a b'a fɔ k'a bɛ corruption kɛlɛ a bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ a b'aw ka hɛrɛw lasegin aw ma k'a ka hakɛw d'a ma mais n'a sigira o de bɛna se ka bɔ k'a ka silamɛya de ta k'o bila ɲɛfɛ fɛn bɛɛ ɲɛ silamɛya in ta k'o bila jamana yɛrɛ ɲɛ ale bɛ hinɛ ale ka hinɛ ye waye ale b'o de prôner mais kɔngɔ bɛ maliyɛnw na maliyɛnw bɛ ka sa ale mago t'o la an ka wari bɛ ka suɲɛ mɔgɔw fɛ ale mago t'o la ale ye silamɛ ale bɛ hinɛ donc a banna quoi maliyɛnw a y'aw hakili kɛ ɲɔgɔn kan a ye mɔgɔ ninnu ka kuma kɔrɔw ta k'u n'u ka kɛwalew da ɲɔgɔn kɔrɔ n'u ka kuma kɔrɔ a y'u ta k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ o dɔrɔn la i bɛ se k'i ka idée kɛ i bɛ se k'i analyse kɛ ka vraiment leçon dɔ tirer ni ko ninnu na ko mun kɛra an na kɔrɔlen mun bɛ ka kɛ sisan ka da u kɛwalew kan masa kunun kumakan valeur t'u kumakan na quoi valeur t'u kumakan na n'o de la kɔlɔsi sa mɔgɔ min bɛ se ka nin fɔ kunun ka tila ka nin fɔ bi ka tila ka nin ka nin fɔ kunun ka tila ka nin kɛwale kɛ bi moi je sais pas cogo min na i bɛ se ka confiance ta ka da o kan wa vraiment ala k'an kisi ni fama jugu ninnu tɔɔrɔ ma an ka hakili sɔrɔ sa an ka changement an bɛ mun fɔ an da la an k'a lawaleya kɛwale la sa ɲɛ bɛ mɔgɔ caman bɛ bɔla bi tanansi fila de bɛ ka kɛ Sumayela IBK i n'a fɔ o dɔrɔn de fila dɔrɔn de bɛ yen an dun bɛ k'a fɔ ko changement k'an ka changement de kɛ ka mɔgɔ kura ta mun bɛna système kura nati ka système kɔrɔ falen mais mɔgɔ kura caman bɛ yen mɔgɔ kura baden bɛ yen mun bɛ changement incarné an ka an jigi da o mɔgɔ dɔw kan ten sa après n'a kɛra ko wɛrɛ ko deuxième tour ko bɔra la an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na ça c'est une autre question o ye paramètre wɛrɛ mais tant que an ma se o yɔrɔ la fɔlɔ an k'an jigi da o mɔgɔ kura ninnu dɔ kan a mɔgɔ kura caman de bɛ yen mun bɛ se ka kɛ changement ye an k'an jigi da olu dɔ kan an ka ninnu to yen ten sa parce que u y'an tɔɔrɔ u ma kɛwale ɲuman yira an na kumakan dumani bɛ kɛwale t'a ɲɛfɛ ou bien kumakan dumani kunu au contraire bɛ fɔ sini parce que u bɛ contexte wɛrɛ kɔnɔna na donc c'est vraiment il est temps que an ka dabila ten an k'an ɲɛ jɔ an ka jamana la an ka mɔgɔ ko dabila sani mɔgɔ ko tun bɛ jamana in jɔ sisan b'a sɔrɔ an tɛmɛna États-Unis na quoi parce que an bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la depuis k'an kɛ Mali ye depuis k'an kɛ jamana an bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la jamana in bɛ mɔgɔw de da la ten tɔ mais dusukun na o kɛwale la fɛn wɛrɛ de don donc an k'an yɛrɛ minɛ an k'an yɛrɛ saisi bɛɛ k'a fɔ ko Mali an k'an ɲɛ jɔ Mali la hɛrɛ bɛ sɔrɔ Mali la cogo min na an k'o sira tɔgɔma quoi an ye dɔ kɛ nin tibitaba in na ten tɔ jamana tɛ se ka san 50 ni kɔ kɛ indépendance la k'a fɔ ko nɔ tɛ ka bɔ ko la n'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ ni baara tun bɛ kɛ an ka jamana kan ni ala cɛ san ma sɔrɔ an wulila hali indépendance yɛrɛ k'a cɛ ka bɔ yen k'a da depuis Musa binna wagati min na 91 92 kana se sisan ma sisan k'a sɔrɔ nɔ bɔra ko la an ka jamana kan an tɛ ka kule ni ko dɔw ye problème bɛɛ tɛ se ka régler certes mais sisan k'a sɔrɔ demi siècle quart de siècle depuis Musa binna wagati min na plus de quart de siècle halisa an de bɛ tibi taba la don o don ko kunun ka wusa ni bi ye o bɛ se ka kɛ cogo di jamanaw wulila ka bɔ tɔrɔgɔ sugu bɛɛ kɔnɔ guerre jugu Rwanda y'o exemple ye mais bibi na olu bɛ min olu taara k'an to pewu hali an t'u ye Maliyɛnw an ka wuli dɛ en tout cas IBK ka ninnu filɛ nin Maliyɛnw a y'aw hakili jagabɔ a kan a y'aw sigi ka lajɛ ni san 5 wɛrɛ kalifara nin na est ce que a bɛna falen wa est ce que nin kelen tɛna continuer wa corruption in juguya min b'an ka jamana in kan bibi na a ka jugu ni nɔrɔko ye an bɛ kule la ko nɔrɔ Kidali do ta bɔ ta corruption kɔlɔlɔ bɛ Mali kan a ka jugu ni fɛn bɛɛ ye Mali problème ba yɛrɛ fɔlɔ y'o de sa corruption in de bɛ wolo ko bɛɛ la et a bɛ secteur bɛɛ la an bɛ k'an plein secteur fɛn na kɔlɔlɔ b'an kan yɔrɔ yɔrɔ santé o sécurité o éducation corruption de y'a bɛɛ ju ye ni corruption ɲɛnabɔra san nɔ an ka jamana ye ne ni ala cɛ an bɛ basigi fɛn caman b'an ka bibi na an bɛ kule la n'o ye nin bɛɛ bɛ b'a yɛrɛ ma i b'a fɔ ko an tun bɛ k'an tugu de donc IBK kɔni ne kɔni fɛ IBK tɛ président ye k'ale bɛ o solution t'a bolo parce que labɛn sugu bɛɛ tigɛra labɛn sugu bɛɛ et puis il a toutes les cartes en main walasa a ka se ka ɲɛnabɔ fɛn bɛɛ b'a bolo c'est lui le chef si il veut il peut le faire mais moi je pense qu'il ne veut pas o de don sinon a fɔ ko daluya t'a bolo ou bien qu'il n'a pas les cartes en main o tɛ quoi
daliya b'a bolo sababuyaw b'a bolo mun bɛ se ka to a bɛ se ka corruption kɛlɛ ka ban mais manque de volonté de don a man d'a yɛrɛ de dɔrɔn n'o de la kɔlɔsi a yɛrɛ kumakan de filɛ k'o yira aw la nin ko silamɛya de kosɔn ale bɛ mɔgɔ ka dossier dalen to sinon k'u bɛ boli o y'a bannen ye donc ale ka silamɛya c'est tout ce qui compte pour lui donc ala k'i dɛmɛ o silamɛya la mais an ko an ka Mali de an b'an ka Mali minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ni ala sɔnna ala k'an ka Mali di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a ɲɛsin an ka Mali ma mɔgɔ min t'a ɲɛsin a yɛrɛ ma fɔlɔ Mali de bɛ compter fɔlɔ a ka réputation n ye silamɛ bɛ hinɛ o ko tɛ Mali ka avancer maliyɛn denw ka hɛrɛ sɔrɔ a y'a kali ka siɲɛ fɛn min kan ala ni cɛw ɲɛna a b'o de bila en avant fɔlɔ n'a yɛrɛ ka ko ye donc n tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔ de partager n'aw cɛ bi maliyɛnw j'espère que a ma janya kosɛbɛ n yɛrɛ ɲɛ t'a durée la donc a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma en tout cas ne ka hakilina de ye nin ye aw fana k'a ka hakilina ta kan certainement vidéo wɛrɛw bɛ yen prévu wɛrɛw bɛ yen i bɛ se ka taa recherche wɛrɛ kɛ k'a lajɛ ninnu kumakan kunu ani ninnu kɛwale bi kumakan bi a bɛ ka mun de yira jamana tagaɲɛ sira kan donc en fonction de ça a y'aw ka idée tirer a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ hali mun tɛ fanga la mais en tout cas mun bɛ fanga la nin n'a bɛ k'a fɔ k'an ka danaya kurakuraya kan nin kɔni ne fɛ nin bɛ wasa prévu la quoi k'a fɔ k'i man k'i ka danaya kurakura i bɛ k'a kan quoi ka san 5 wɛrɛ d'a ma donc a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Jamana kaye bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a can bɛ boli dɛ jamana kaye bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a can bɛ boli dɛ jamana kaye bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a can bɛ boli dɛ.